Farafina bolla barako o be se ka segin ka jɔyɔrɔ sɔrɔ cogoya jumɛn la Farafina ale bunako o kɔnɔna na o ministre kɔni olu b'u ka ɲɔgɔnye baro o kɔni na Bamakɔ ale kafo marabolo o kɔnɔna la. Prytanne militaire ale ka ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaya o nasira fɛ u ka kalandenw ka siratigɛ kɔni o fɛ n'o ye journée d'excellence ye o tako 22nan baro forobadalina maraba jɛkulu ɲɛma tonfa général de division Abdoulaye Maïga ale fɛ. O de aw ka bi don kibaru dakunbaw ye minnu na tɛntɛn aw ye sanga 30 o kɔnɔna na Maliba TV1 ale jabarani kan min bɛ laseli kɛ kabiri Bamakɔ Mali faaba la. Ayo bisimila aw ka sufɛ nɛgɛ kanɲɛ 19 sanga 30 kunnafoni kɛnɛ o kana na ka bɛn ni juma ye juillet kalo tile 3 san 2026. I n'a fɔ an y'a lasɔn ma cogo min na ka don kibaru o dakun o kɔnɔna na min ye kɛrɛnkɛrɛn la Farafina bolla barako kulu min ɲɛsinen do o kɔni yiriwali ani a bɔnɔgɔlali ni ka yira diɲɛmala ni ka lakodɔn o koɲɛw ma n'an ko ma ko l'organisation pour le développement et la promotion de l'artisanat africain o kɔni nasira kɔni o de sira fɛ olu ko lajɛ tako 12 u ka ɲɔgɔnye barow la o ministre y'o foroba dayɛlɛ alamisa juillet kalo tile 2 Bamakɔ Mali faaba o kɔnɔna na a dayɛlɛna ni laɲiniba min ye o de ye cogo di u bɛ se ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni ka fɛɛrɛ jɔnjɔn kɔni o dantigɛ Farafina ale bolola barako o bɛ se ka segin ka a jɔyɔrɔ sɔrɔ cogoya min na ani bolola barako ka kɛ yiriwa ni sɔrɔ o sinsin bere kɔni ye Farafina bunako kɔnɔna na ni ka baara kɔni o di sifinw olu ma ani Farafina dɔnnen bɛ ni turunin min ye n'o y'a ka seko ni dɔnko ni tabiyako ni bolola barako ye a bɛ se ka segin ka o jɔyɔrɔ fa cogoya min na ni k'o sɔrɔ ko kura o kɔni y'a dayɛlɛ n'o nasira de ye tile 2 baara don min na bolola barako ɲɛdɔba wanaw ka bɔ jamana 28 kɔnɔ olu de farala ɲɔgɔn kan u bɛ na hakili jagabɔ Farafina bolola barako bɛ se ka segin ka a jɔyɔrɔ sɔrɔ cogo di ko kura u bɛ na hakili jagabɔ ko de kan Farafina ka sɔrɔ ni yiriwa ni ɲɛtaga nasira o koɲɛw fɛ min bɔra o ko kɛnɛ kɔnɔ ne ni aw an ka jɛ ka o dantigɛlikanw filɛ ɲɔgɔn fɛ. Nin ye koba ye Farafina parce que n'i y'a jateminɛ bololabaarakɛla o de ka ca n'i y'a jateminɛ Mali yɛrɛ la a bɛ fɔ ko n'i ye tako 100 kɛ ta 40 ye artisan ye n'i y'a jate fana minna artisan bɛ na ni sɔrɔ min ye Mali kɔnɔ n'i ye sigiyɔrɔma 100 ta artisan ye 22 ya la n'i ye Farafina yɛrɛ ta n'i ye sɔrɔ jateminɛ Farafina sɔrɔ 100 sarada la 20 o ye artisan ka baara kelen ye yɔrɔ b'a yira k'a fɔ artisanat n'a donna ba la a bɛ se ka kɛ sababu ye ka Farafina sɛgɛn jugu in kɛlɛ mais a bɛ se ka kɛ sababu ye ka an ka yɛrɛma hɔrɔnya sinsin ni artisanat donna ba la ka ni mɔgɔ ba bɛ sinsin an bɛ k'an yɛrɛ an ta bɛ k'an yɛrɛ. N'an bɔra yen an bɛ taa min ye saniya ale nasira ko kɔni o bunakuna yaasa ka ɲamanbɔyɔrɔ ko kɔni o hami bɔ maaw la ɲani ɲamanw tali cɛ ka taa n'a ye u taayɔrɔ laban n'an ko ma ko dépôt final la dépôt transit n'o ye ɲamanbɔn yɔrɔ dɔ ye ɲaman bɛ dalajɛ ɲɔgɔn kan yɔrɔ min na yan'a ka taa n'a ye a taayɔrɔ laban na o yɔrɔba dɔ kɔni koromokarila dunatɛmɛ fanga maraba jɛkulu ɲɛma tonfa général de division Abdoulaye Maïga ale kɔni fɛ min musaka bɛ jɔ sefa wari $800 millions 50 ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko la Bamakɔ mairie a bɛ ka kɛ o ka wulikajɔ o kɔnɔna la ni dépôt transit n'o bɛ tali kɛ ɲama ale bɔn yɔrɔba la yanni a ka ta ka taa n'a ye a taayɔrɔ laban o kɔnɔ n'o ye dépôt final ye o bɛna kɛ sababu yaasa ka nɔgɔko ale hami kɔni bɔ Bamakɔkaw olu la wa a bɛna kɛ sababu ye ka Bamakɔ ale kɛ duguba jɛlen o min ni maaw sigilen bɛ o makɔnɔ a bɛ waati jan bɔ ni ka se k'o sugo o dankɛnɛma ni k'o kɛ tiɲɛ bɛɛ lajɛlen o ɲɛkɔrɔ min sɔrɔla o ko kɛnɛ kɔnɔ dantigɛlikanw na o de filɛ nin ye. An ka cakɛda min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko ANICT olu ye wari bɔ kosɛbɛ ka yɔrɔ in baaraw kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ n'i y'a min bɛna ɲaman bɔ minɛn dɔw de bɛ ka baara kɛ donc o mobile dɔw fana an y'olu ɲini ɲamancɛ camion b'o la ani minnu bɛ ɲaman cɛ k'a k'u kɔnɔ olu fana mairie du district ale yɛrɛ y'o san a kunna wari la
bari dugu n'i y'a mɛn dugu an b'a kɔnɔ bɛɛ bɛ kɛnɛya de nɔfɛ dugu dun an tɛ se ka kɛnɛya kɔnɔ ni dugu ma sanuya. Comme baara in ye baara gonima ye baara gonima na cakɛ bolo dɔw bi anw fɛ yen olu ka baara ɲɛsinnen don n'a fɔra ko ka jamana baarakɛminɛnw jɔ teliya la donc an n'olu jɛra an ni ministre so min ɲɛsinnen don BCA ma an jɛra k'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka baara in kɛ donc ni y'an selen a wulada in na ka na kurun bɔ kari o kɔrɔ ye ko fara ɲɔgɔnkɛ min kɛra fara ɲɔgɔnkɛ a nafa yira baara kɛra a kɛcogo ma an bɛ min ɲini o ye ala ka nin ɲɔgɔn ko caman don an garijɛgɛ la nin yɔrɔ min filɛ nin ye yɔrɔ in ye yɔrɔ ɲumanba ye ni an sera ka nin ɲɔgɔnna caman sɔrɔ k'o kɛ an ka faaba sigidaw la a ka ca ala fɛ jɛya min n'o ɲini bɛ mɔgɔ fɛ o bɛ latigɛ. An y'a ye k'a fɔ bi ɲamanbɔnyɔrɔ man ca mɔgɔw bolo donc nin dilannen sisan nɔ a bɛ na fɛɛrɛ kɛ pour que ka ɲamanbɔnyɔrɔ ko nɔgɔya en même temps dugu fana bɛ se ka saniya cogo min na parce que an ka baara ɲɛsinnen don o de ma o de fana an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilina ye bi k'a fɔ ko Bamakɔ kɔni ka se ka kɛ dugu jɛlen dugu saniya ye donc nin ye baara daminɛ de baara wɛrɛw bɛ nalen kɔfɛ an kan ka dépôt de transitiw caman kɛ ani ɲama ninnu bɛ taa bila yɔrɔ min na fana n'o ye Numubugu ye an kan k'o fana aménager ka dɔ fara o fana bonya kan en même temps ka ɲamanbɔyɔrɔ minnu bɛ ɲaman bayɛlɛma k'o yɔrɔ ninnu fana labɛn pour que au moins ɲamanko kuma yɛrɛ kana fɔ Mali kɔnɔ tuguni ɲaman bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ fɛn wɛrɛw ye fana o kɔnɔna na. N'an tora hali bi saniya ko nasira kɔni o siratigɛ fɛ min bɛ tali kɛ ji dingɛbaw ni ji dingɛ mangamaniw olu mètre cube 10,000 fo 10,000 olu de kɔni bɛ na labɔ min baaraw kɔni foroba dalen na wulikajɔ jɛkulu dɔw kɔni olu fɛ ka sanga ni kɛrɛnkɛrɛn la Bamakɔ mairie ka wulikajɔ ye ani Bamakɔ lasenali ka bɛn ni samiya ale ɲɛkɔrɔla o baaraw ye yaasa samiya sanji ka tiɲɛni o kunbɛli fɛɛrɛw bɛ se ka matarafa ko ɲuman na cogoya min na a baaraw bɛ bila o minɛn o kɔnɔna na min bɛ nin baarako fɛlen kɔfɛ a daminɛna Bamakɔ ale arrondissement 3nan o kɔnɔna la nin baara in ye kalo 2 baara ye a ko labɛnbaw olu ka fɔlɔ bɛna kalo 2 de kɛ ji dingɛbaw ani ji dingɛ mangamaniw olu labɔli o sira fɛ ni k'u nɔgɔbɔ o bɔ a kɔnɔ min sɔrɔla o ko kɛnɛ kɔnɔ ne aw an ka jɛ k'aw dantigɛlikanw filɛ ɲɔgɔn fɛ. San o san mairie district bɛ nin hakilina sigi sen kan ni samiya bɛna don o bɛ programme bila sen kan ko programme spécial donc o programme bɛ ɲɛsin yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ de ma Bamakɔ dugu kɔnɔ ni o yɔrɔ ɲama ma labɔ ni jibaw nana dɔrɔn ji bɛ jɔ a yɔrɔ la ani ni jiba nana a bɛ na ni inondation ye donc chaque année mairie district b'o yɔrɔ ninnu sugandi donc ɲinan fana an y'o baara kelen de kɛ donc an y'o lancement de kɛ wulada nin na donc yɔrɔ mètre 10,000 ɲɔgɔn o curage de bɛna kɛ donc ni o baara kɛra an tila a bɛna ji tɛmɛni nɔgɔya ani ni ala sɔnna ma an na kisi inondation ma donc o baara bɛ kɛ ka an ka ɲɛmɔgɔw olu bɛ baara la ka ban parce que an bɛɛ b'a kalama le programme national a été lancé o lancera donc an ka baara bɛna fana ka o baaraw dafa mais bi an b'an ɲɛsin o yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu dɔrɔn de ma n'an bɛ nin baara kɛ a ka d'an ye an ka mɔgɔ wɛrɛw sen don a la donc an ka baarakɛ yɔrɔw dɔ fana bɛ yen n'o ye entreprises ye olu fana u bɛ se nin baara la kosɛbɛ donc an sera olu dɔw ma u ka na an dɛmɛ nin baara la donc entreprise dɔw de bɛ minɛnw bɛɛ kɔfɛ tan donc an y'o retenu donc u bɛ na an dɛmɛ nin baara la ka nin baaraw kɛ. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo surtout an bɛ mairie du district fo olu y'an ka ɲɛmɔgɔw ye tiɲɛ don mais u ye bonya min ta k'a ɲɛsin an ka commune ma surtout ka na ɲɛsin commune 3 k'a ɲɛsin Bamakɔ kura ma k'a fɔ k'u b'a fɛ ka lancement kɛ yan nɔ sur la rue Ousmane Bagayogo. N'an bɔra ye minisiriso min ni ale ɲɛsin don saniya ani sigida ni bɛseya saniya ni yiriwako nasira kɔni o koɲɛw ma ale kɔni ye baarabolodanan dɔ bila sen kan yaasa ka dɔ fara a ka baarakɛlaw ka baara dɔnniya faamuya o jɔkun dama o kan baara ale kɛcogo ɲuman o sabatili kɔni o kosɔn u kɔni ye kɛrɛnkɛrɛn la kɔlɔlɔ sira dɔ o kɔni bila sen kan n'an ko ma ko technologie yaasa cogo min na baaraw ka se ka kɛ sɔnnɔgɔya la nin minisiriso kofɔlen ale kɔnɔna la a baaraw tun ɲɛminɛlen don a gafe ko ɲɛnabɔba Musa Jara ale bolo min sɔrɔla o kɛnɛ kɔnɔ o de filɛ nin ye.
bɛɛ bɛ se ka kɛ téléphone ka k'i bolo dɔrɔn ni téléphone b'i bolo e bɛ i ka téléphone ta ka application télécharger wa i dan ye ka photo ta dɔ wɛrɛ tɛ dɛ photo dɔrɔn i bɛ photo ta n'a ka di ye i bɛ se ka note vocale kɛ i b'a fɔ n'an bɛ ka WhatsApp ci an b'an tɛgɛ digi bouton kan walasa ka note vocale kɛ n'a ka di ye i b'o kɛ n'a ka di ye yɛrɛ i bɛ se ka vidéo yɛrɛ fɛnɛ fara a kan o bɛɛ b'a to cakɛda mɔgɔw b'a dɔn a bɛ se ka ko in nɔgɔya cogo min na ko in gestion bɛ nɔgɔya cogo min na mɔgɔ minnu ye ni a kɛra gouvernement a kɛra mairie ye a kɛra structure privée o ni o minnu ye problème ye k'a ye k'a fɔ ko olu bɛ se ka baara k'a kan n'olu ye baara daminɛ a kan dɔrɔn e mun y'a ci immédiatement e bɛ kunnafoni sɔrɔ ka yira k'a fɔ ko DNACPN ye fɛn mun ci u y'a ye wa u bɛna baara daminɛ a kan. N'a fɔ an tun y'a lasɔrɔ ma cogo min na ka don kibaru dakunba o kɔnɔna na min bɛ tali kɛ Prytanée militaire n'o ye Goudoumassi Tabaw kɔni olu ka kalanso ye olu ka lɔgɔdenw ka ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadanya o tɔgɔla don tako 22 o baara kɔni forobadalen maraba jɛkulu ɲɛma dɔnnifa général de division Abdoulaye Mayiga fɛ min sen fɛ a ye dantigɛli kɛ Donateur fanga jamana ɲɛma général d'armée Assimi Goïta ale ka laɲini kanba olu la ni ka tasibila ka ɲɛsin jamana ka ministre lafasa ni kɛlɛkɛcɛ kɔrɔ ministre kɔrɔ général d'armée Sadio Kamara alama hinɛna o la o kɔni ma ka da a ka wulikajɔ cɛsiri kan ko Prytanée militaire ye Goudoumassi Tabaw ka kalanso kɔni ye a ko farinya wale bingana wale bɛ ta ɲɛsin jamana ma ko a fanba kɔni bɛ kɛ ka ɲɛsin Goudoumassi Tabaw olu de ma a ye jija ani timinanja ni cɛsiri kɔni a ye o dayira nin kɔni denmisɛnnin kɔfilen ninnu na min ye dɔnnifa général de division Abdoulaye Mayiga a ye min sɔrɔ ka di a ko kɛnɛ kɔnɔna na o de filɛ nin ye. Jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la o ye ka foli bila ka ɲɛsin école encadrement ma a commandement n'o y'a ka directeur ye ani a n'a baarakɛɲɔgɔn ka ci wɛrɛ di mɔgɔw ma minnu cɛsiri kosɛbɛ baara la o ye baara ɲuman ye kosɛbɛ o baara o bɛ jamana ɲɛmɔgɔ fana ka kokun kɔnɔna la malikura ko kɔnɔna la vraiment ka ci wɛrɛ di cɛ maliyɛn ma a kɛra cɛ a kɛra muso ye vraiment minnu cɛsirilen bɛ jamanajɔ baara la o tɛmɛlen kɔ vraiment ye jamana ɲɛmɔgɔ ka foli bila ka ɲɛsin a kɛra ekɔlidenw ye a kɛra ekɔli karamɔgɔw ye minnu ye jɔnjɔn sɔrɔ bi o b'a jira k'a fɔ vraiment u cɛsirilen don kosɛbɛ an b'a ɲini fɛ hali bi ka dɔ fara cɛsiri kan u ye jɔnjɔn minnu sɔrɔ ɲinan an bɛ dɔw kɛ san wɛrɛ ta u k'o jɔnjɔn fana sɔrɔ mais an b'a ɲini u fɛ fana ekɔliden minnu ma jɔnjɔn sɔrɔ u k'u jija vraiment ka olu sama pour que olu fana bɛ se ka don excellence minɛn kɔnɔ cogo min na an nakun sabanan o ye jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la ka tasibila kɛ k'a ɲɛsin i kɛra sarasi a kɛra civil ye minnu ni tora insécurité la an ka jamana kɔnɔna la Prytanée ye école min ye sarasi école de don donc vraiment o victime na mɔgɔ caman bɛ yen minnu tɛmɛra Prytanée fɛ mais kɛrɛnkɛrɛnnen na an miiri bɛ mɔgɔ min na o ye an balimakɛ an ka ministre d'état kɔrɔ général d'armée cɛ Sadio Kamara n'o tɛmɛra yan fɛ a kɛra yan école yɛrɛ cɛ ɲɛmɔgɔ ye donc jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la an bɛ dugawu kɛ Ala ka u dayɔrɔ sumaya ani ka hakilina tɛ k'a fɔ terrorisme kɛlɛli o ye transition ka baara fɔlɔ yɛrɛ an se ye fɛn fɛn ye jamana ɲɛmɔgɔ ka miirina kɔnɔna la n'a ka cɛsiri kɔnɔna la an bɛ fɛɛrɛ kɛ ka se ka o objectif ka se k'o atteindre an ka hɛrɛ b'o de la wa ni Ala sɔnna a ma an denw an'an mɔdenw minnu olu fana ka hɛrɛ b'o de la. Kɛnɛya ko nasira kɔni o bunako fɛ min ye sumaya ale kɛlɛli tɔgɔla baaraw kɔni laɲɛnamali sen fɛ yala k'a fɔ ko sange sulen 11,000 ba 127 o de kɔni bɛna tila maa 20,000 ba 7,700 ba 33 ni 830 olu ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ denmisɛnnin minnu kun kan minnu b'a daminɛ sanji 3 fo kalo 59 o ɲɔgɔnna bɔɲɔko la a kɔni baaraw bɛna kɛ Mali jamana ale labɛntanisoba 53 o de kɔnɔna la soma sama min bɔra o ko kɛnɛ kɔnɔna la ne aw an ka jɛ ka seereya o koɲɛw la.
sumaya bana a bɛ mɔgɔ fɔlɔ minnu degun a bɛ mɔgɔ fɔlɔ minnu tɔɔrɔ o ye musow ye ni den banana musow de bɛ fɔlɔ ni cɛ banana musow de bɛ fɔlɔ aw ni ce aw yɛrɛ ye an bɛ yan bi sumaya bana kɛlɛli la donc an bɛ yan bi aw bɛ ɲani mun na don o don an bɛ na aw dɛmɛ ka o ɲani k'o bɔ aw kunna ka sange sulen fura ji la k'o di aw ma aw ka denmisɛnw lasi a kɔrɔ a ma fɔ k'a di aw ma aw ka taa a mara so kɔnɔ non sange sɛrɛsi ka dɔ kɛ ni y'a fɔ ko n'i ye sange ta k'a bila so kɔnɔ n'a bɛ mana kɔnɔ a tɛ foyi ɲɛ donc sange a bɛ di aw ma pour que aw ka denmisɛnw si a kɔrɔ du cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw u bɛɛ ka si a kɔrɔ o de a nafa bɛ ye o de la musow an bɛ aw wele aw ka an dɛmɛ an ka aw dɛmɛ n'i ko sumaya bana fɛn dɔ de bɛ na n'a ye n'aw y'a to ji sigira dingɛ ninnu na ou bien aw bɛ minɛn dɔw bila u dayɛlɛn sanji bɛ jigin a kɔnɔ ou bien aw yɛrɛ bɛ ji kɛ a kɔnɔ o ji in bɛ to a kɔnɔ sange sosow bɛ na u bɛ fan da o kɔnɔ donc sosow bɛ bugun o kɔnɔ o de bɛ na ni sumaya bana ye. Sanfɛ kalanso min bɛ yen ni a bɛ fɔ ma ko faculté droit olu ka kalanden minnu bɛ doctorat ɲini kɔni o baaraw la o kɔni dayɛlɛnna ni hakilina min ye o de ye hakɛ n'o ye droit ye o ka se ka sidɔn cogo min na droit kalanbagaw olu fɛ n'o bɛ tali kɛ adamadenya hakɛ kɔni o kalanbagaw ye yaasa adamadenya hakɛ tɔbɔtɔlen ni sɔrɔ ko ji dili ni maaya kɛcogoya ɲuman o bɛ se ka sinsin cogo min na a ni hakilina kuraw adamadenya hakɛ lafasali ko kɔni o siratigɛ fɛ min bɔra o ko kɛnɛ kɔnɔ ne ni aw an ka jɛ ka sereya o koɲɛw la. Doni ka sigi jamana ka gɛlɛyaw kan ka sigi dugudenw ka gɛlɛyaw kan n'i ye malidenw yɛrɛ ta mali jamana ta i b'a sɔrɔ adamadenya yɛrɛ gɛlɛya camanba b'a la sisan université de bɛ docteur former université ye jamana tɔgɔla ɲininikɛyɔrɔ de o tuma a ka kan université ka fɛɛrɛ siri yaasa gɛlɛya mun bɛ ka fɛɛrɛ hakili jagabɔ kɛ ɲɛsin olu ma olu kɛ ɲinini siraw ye k'o ko dɔw ɲɛdɔn k'olu faamuya n'o sabatira k'o sira ninnu yira an marabagaw la k'o siraw yira jamanadenw na ni o tagamana cogo min na lafiyaw bɛ se ka sabati. An ye hakili jagabɔla dɔ ɲini ale ka kuma an ye fɛn dɔ kan ni o bakurubala ni o ye ɲinini ani jamana ka mako n'i y'olu sigi ɲɔgɔn kan olu o bɛ mun de fɔ ɲinini ka kɛ ka tugu jamana ka lakow la ɲinini ka kɛ ka tugu jamanadenw ka lakow la. Doctorat tɛ ko n bɛ a bɛɛ dɔn doctorat yɛrɛ diya ye majigi de ka d'a kan i bɛ kalan kɛ kalanfa minnu senkɔrɔ olu tɛmɛna fɛn caman fɛ dɔɔni tɛ san a bɛ diya dɔɔni tigi ye de k'a di donc i b'i majigi de pour que a ka sɔn k'a di ma i ka karamɔgɔ ka sagi ta k'a ka livre ta k'a ka baaraw kɛ walasa a ka sɔn ka sira di ma. Alliance Mali ɲɛta olu kɔni bɛ u ka fasodenɲumanya o baaraw kɔni olu la n'o ye ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛfɔli kɛ jamana ka fɛɛrɛ bolodalen kura talen olu la jamana lakanani ni a basigi sabatiliko ɲuman kɔni o kosɔn o de sen fɛ u sela jalakɔrɔji ale commune o kɔnɔna ni ka taa lafaamalikɛnɛ kɔni sigi ka ɲɛsin dugudenw olu ma motoba minnu ni olu bolili balilen don jamana yɔrɔ dɔw la ani u kan ka boli yɔrɔ minnu na ani a baaraw kan ka kɛ cogoya jumɛn la faamaliko ɲuman kɔni o ka sɔrɔ a baaraw la u kɔni ye o baara kofɔlen o bila sen kan n'an ko ma ko Amata Alliance Mali ɲɛta min bɔra o ko kɛnɛ kɔnɔ ni aw an ka jɛ ka sereya o koɲɛw la. Jamana ɲɛmɔgɔ a ye fanga ta san 5 ye o kun kɔnɔna na a ye baara belebele minnu kɛ jamana kɔnɔ an ye an da mɔgɔ la k'o ɲɛfɔ jalakɔrɔjikaw ɲɛna kunnafoni min dara o tulo kan ka fɔ u ka sirako n'o ye depuis san caman ko ye ko o baara k'a daminɛra kɛnɛyako la hôpitali 15 olu jɔli ɲɔgɔn fɛ Mali kɔnɔ 7 bɛ mɔgɔ kɔnɔna na armée ka équipement an y'an da mɔgɔ la u ye sariya dɔ ta n'o ye sariya 3 ye a 3 fɔlɔfɔlɔ o ye motoba ninnu ka boli minnu bɛ ka boli duguba kɔnɔna kɔfɛ ko olu ɲɔngirilen don fɔlɔ moto ninnu plaki kan ka ɲini ka k'u la fɔ immatriculation. Maliba TV jabarani filɛbaw o de bɛ dansigi ka bi don kibaru ale kunnafoni kɛnɛ olu la.